aw bisimila don kibaru kan Kanta Media ale jasiraw fɛ e min maa kura ye i abonné i ka tila ka partageli an b'o ɲini aw bɛɛ fɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bisimila don kibaru kan. Nin ye kunnafoni duman ye min bɔla agence Kuba Voyage ɲɛmɔgɔyaso yɔrɔ ka lase a ka hijiden bɛɛ lajɛlen ma. Kuba Voyage ɲɛmɔgɔyaso ka nisɔndiyali a bɛ silamɛ cɛman ni a musoman bɛɛ lajɛlen ladɔnniya Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ aw ye ko fɛn min ye u ka ɲinɛ san hiji ni umura tɔgɔsɛbɛ baaraw kɔni daminɛna olu fɛ ka ban wa baara ninnu bɛ to sen na fo ka taa se hiji ani umura waatiw ma. Ka ladɔnniya k'a fɔ Kuba Voyage ka umura spécial o kɔnfa durunna mɔgɔw ka tali bolodalen don. Baaraw labɛnbɛ cogo min na o de filɛ nin ye. Kɔnfa durunna mɔgɔw bɛna bɔ yan janvier kalo tile 18 san 2025 o bɛ taa bɛn ni arajaba kalo tile 18 ye ala kɛra ka hijira san 1446 olu ka segili o ye février kalo tile 3 ye san 2025 o bɛ taa bɛn ni sunkalomakɔnɔ tile 4 ye ala kɛra ka hijira san 1446 o tɛmɛnen kɔfɛ maa min b'a fɛ ka taa sunkalo kalo 1 kɛ umra la walima sunkalo tile 15 laban kɛ umra la o baaraw bolodacogo de filɛ nin ye marsi kalo tile fɔlɔ san 2025 Kuba Voyage ka umra kɔnfa fɔlɔ maaw bɛ bɔ yan o bɛ taa bɛn ni sunkalo fana tile fɔlɔ ye olu ka segili o ye avril kalo tile 2 ye san 2025 o bɛ taa bɛn ni seliɲini kalo tile 3 ye sunkalo umra kɔnfa filanan olu bɛ bɔ yan marsi kalo tile 15 san 2025 o bɛ taa bɛn ni sunkalo fana tile 15 ye olu ka segili o ye avril kalo tile fɔlɔ ye san 2025 o bɛ taa bɛn ni seliɲini kalo tile 2 ye o tuma na ni kunnafoni bɛɛ lajɛlen mɛnnen kɔfɛ maa min y'a kanu sa k'a fɔ ko i sen ka ye nin umra dɔ la kelen na a kɛla umra spécial arajaba ta ye walima sunkalo umra o tuma foyi ma to aw ye ka wuli ka kunda agence Kuba Voyage jabalaba kan ka taa a tɔgɔw sɛbɛn u filɛ nin anw fɛ yan Bamakɔ place OMVS n'o yɛrɛ janyana mɔgɔ min ma i to i sigiyɔrɔ la i k'u wele u ka nɛgɛjuru sira kan o de ye 20 22 19 06 wala 71 24 24 24 wala 64 56 56 56 wala 76 48 41 93 agence Kuba Voyage ɲɛmɔgɔ ko k'ala ka hiji ani umra ta ka segin nɔgɔya. Gadan dala dumuni ɲuman o ye produit Gadan ye an minnu bɛ k'a fɔ k'aw mɔgɔ bɛ dala dumuni ɲuman na produit Gadan a y'o k'a ta lajɛ a bɛ sɔrɔ Mali bitigiw bɛɛ lajɛlen na an filɛ don min ko bi campagne air ɲɔnɔ campagne kelen min nalen bɛ aw ka taa ni ka segin o bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden na cogo min na campagne air ɲɔnɔ kari kuraw b'u bolo minnu n'u bɛ taa Mali marabolo ninnu kelen kelen na k'a ladɔnniya k'a fɔ faraɲɔgɔnkan jɛkulu minnu n'olu tun b'a la ka bolonɔnɔbila kɛ ni jamanadenw ye ka sanga ni Mali ani Faransi cɛla ye o de ye k'a fɔ miliyari hakɛ dɔ o laɲinina Faransi fɛ a bɛ se k'o di Mali jamana ma cogo min na ka sanga a ye tɛmɛ min da Mali kan ka sanga o de ma sa min ye ni faraɲɔgɔnkan jɛkulu ye maa 1,000,000 ani dɔɔni u sera k'o sɔrɔ minnu ye bolonɔnɔbila kɛ sɛbɛnfara la o kunnafoni di o de kɛra kunungo an fɛ Bamakɔ yan jaw la o siraw filɛ nin an ka nin signature ni an tun y'a boloda bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bɛɛ ni kelenya ni hakilisigi kɔnɔ k'a ye k'a fɔ ko degun o degun n'o b'an ka ɲɛnamaya la diɲɛ kɔnɔ maa si tɛ maa minnu wulila ni jagoya fanga ni cunkan faga ye diɲɛ ɲɛfɛ ka yala komi n'a sɔrɔ n'olu de ye diɲɛ dilan n'o ye Faransi ye ka na anw minɛ k'anw kɛ a bololamɔgɔ ye Faransi ye san 77 de da an ka jamanaw kan pour que ka se k'i tɛgɛ da an ka jamanaw kan a ma taa ntɔɲɔ kɔ a ma taa sayafu kɔ a ma taa bingaliwalew kɔ a ma taa violuw kɔ wa a ma taa diɲɛlatigɛ masakiri cɛjugu foyi la diɲɛ na an ka jamana kan k'a bɔ o kɔnɔ office du Niger min nana Mali kɔnɔ n y'a fɔ maliyɛnw ye ka segin k'a fɔ bi Korema bɛ segin a kan Mali tun ta tɛ office du Niger ye Korema de ani Asimu nalen de ye Mali ta kɛ office du Niger ye parce que n'i y'o fɔ dɔ bɛna n'a fɔ k'o bɛ kɛ cogo di office du Niger créera an ka dugukolo in kan en 1920 Faransi de y'a créé o kɔnɔna na san 60 kɔnɔ Faransi ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ caméra min filɛ n'o tun tɛ don Mali kɔnɔ yan téléphone min filɛ a tɛ don Mali kɔnɔ yan journaliste tɛ na Mali kɔnɔ yan maliyɛn min sara travaux forcés la office kɔnɔ maliyɛn min sara burkinabé nigérien k'an bugɔ k'an faga heure 12 an tun b'o de kɛ sɛnɛ na ka kɔɔri sɛnɛ Faransi ye office kɔnɔ Faransi de office dilan ka kɔɔri sɛnɛ kama a ye tɛgɛrɛ fɔ Asimu ye o de nana bi k'a bɔ a la k'a di Mali ma Modibo kɔnna fɔlɔ k'a bɔ a kɔnɔ k'a kɛ Mali jiginɛ ye mais halisa a tun bɛ Faransi ka yamaruya kɔnɔ parce que an ka kɔɔri
politique jugu tilala kana kana France d'état agri o de nana kana mina dévaluer kɔfɛ k'a tigɛ France bolo tuguni an b'o kɛnɛ min kan bi Francien tɔɲɔ min d'an kan an ka kɔɔri kama an b'o o kɛnɛ kan Francien tɔɲɔ min d'an kan an ka sanu kama an bɛ olu kɛnɛ kan Korema jeunesse y'a ta k'a don a kɔgɔ la k'a fɔ k'a kɛ objectif y'a bolo ko fɔ an ka 10 millions de signatures sɔrɔ Bamakɔ Maliens ka wuli k'a signer k'a yira k'a fɔ k'an ye hakilina min sɔrɔ Nations Unies na ko ka France ɲanaki a ka 300 milliards d'euros sara an ye an ka k'an ka réparation kɛ ninnu tɛ baasiw ye koyi France yɛrɛ ye nin wari minɛ Allemagne na tuma min na Allemagne bin'u kan diɲɛ jamana o jamana n'i ye ngaran da hadamaden na ka na bingali wale kala ka cunkan fanga da kan n'a y'a yɛrɛ sɔrɔ don o don a b'a ka dignité ɲini wa a b'a ka hɔrɔnya ɲini i ye min k'a la e m'a da wa e tɛ se ka na a ni bɔ k'a k'i sago ye o 300 milliards d'euros min fɔra an ko k'an tɛ se ka sigi société civile Korema jeunesse musow denmisɛnninw an ka ɲɛmɔgɔw ka yamaruya kɔnɔ u y'a d'an ma k'an ka se k'an ka pétition dilan an ye pétition dilan an tun ye objectif fɔlɔ kɛ an ka bɔkɔ fɔlɔ la ko fɔ an ka maa 1,100,000 ka signature sɔrɔ alhamdulillah rabbil alamin an ka musobaw sababu la jeunesse sababu la bi bi na an ye 1,100,000 ani 120,000 a n'a kunkanfɛn signature de sɔrɔ o de kosɔn an bɛna kɔni o fɔ aw ye a bɛɛ tɛ se ka na tabali in sanfɛ mais a kumaba dɔw ye nin ye an ye minnu sɔrɔ an bɛna min fara ɲɔgɔn kan ka papier ko la ka taga n'o ye o sɔrɔla cogo di 1,600,886 signature o sɔrɔla cogo di an y'a jateminɛ Bamakɔ kɔnɔ Bamakɔ ye quartier 98 de ye o répartilen bɛ commune 7 de kɔnɔ an tun ye objectif min da nin kan quartier o quartier commune o commune an ka se ka maa 48,000 maa 185 a n'a kunkanfɛn sɔrɔ alhamdulillah rabbil alamina an y'a sɔrɔ a bi nous avons 1,686,000 signatures min bɛna kɛ sababu ye bɔko fɔlɔ la tako filanan mɔgɔw bɛ kɛnɛ kan halisa maliyɛn tɔw ka signer an ye objectif de d'an ma parce que n'i ye Mali élection jateminɛ maa 2 de bɛ voter n'anw ka signature ye maa 1,000,000 n'a kunkanfɛn sɔrɔ ça veut dire que an ka fisa hali ni fichier électoral ye o tuma na an bɛ taa fɛ de pour que maliyɛn ka dɔn an b'o de ɲini ko n'a wulila dɔrɔn ko Korema bɛ se k'i jɔ ni Mali ye ko n'a wulila dɔrɔn k'a ka bɔli bɛ yen ko n'a wulila ko jamana in de bɛ se an bɛ fara an ka jamana ɲɛmɔgɔw kan parce que bolongɔni kelen tɛ ŋunu ta n'i y'a mɛn ko ŋunu bɛ sanfɛ juru dɔ de y'a sama ka se yen o tuma na an bɛ kɛnɛ min kan an b'an yɛrɛ ye kɛnɛ kan an y'olu min fara ɲɔgɔn kan o de nana bi laseli nana ka na da o kan an y'olu minnu sɔrɔ o signature bi an bɛna fara ɲɔgɔn kan k'a di an ka ɲɛmɔgɔ ma komi jamana sigidenw don lasigidenw don an sɛmɛnen b'u la n'i ye an fariyalen ye ka baara o baara kɛ bamananw ko ten i ye cɛba o cɛba ye musoba de b'a kɔfɛ n'i ye groupe ɲuman ye ɲɛmɔgɔ ɲumanw de b'a kɔfɛ an ka président vice président bɛ yan n'an y'a d'a ma u na fɛɛrɛ kɛ k'a lase u ka ɲɛmɔgɔba ma n'o ye CNT président ye ko maliyɛnw ma to kɔfɛ k'an k'o ka taa an ka hakɛw ɲini ko c'est un droit légitime ko jɛgɛw tɔgɔla don o sigira an fɛ Bamakɔ yan kunungo lajɛrɛso Amadu Ampate b'a la Badalabugu ale dangan na maa caman tun bɛ kɛnɛ kan ye minnu tun nisɔndiyalen bɛ ni jɛgɛw tɔgɔla don ye minisiriw ma to kɔ nin ko in na minisiri caman tun bɛ yen minnu n'olu tun y'u ka nisɔndiya jira nin kɛnɛ kɔfɔlen in kan ka marabolo ɲɛma nɔrɔ bila sa o y'an ka Zuzi n'o ye kiiri minisiri ye ale ye min ye jamanakuntigi tɔgɔ la ka premier minisiri ni ka nɔrɔ bila kɛnɛ in kan ye an sera minnu sɔrɔ ka bɔ yen olu filɛ nin ye nisɔndiyalen de bɛ nin kɛnɛ in kan ka na kuma premier ministre tɔgɔ la donc ka baaraw dayɛlɛ donc baara min filɛ donc a laɲini ye min ye ka an dɛmɛ ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ dun ka fa sira kan n'i y'a jateminɛ ji caman bɛ Mali bolo donc baw bɛ yen kɔw bɛ yen donc ani jisira caman n'o jisiraw bɛ baara la a bɛ se k'a to jɛgɛ an mago bɛ min na san kɔnɔ an bɛ se k'o sɔrɔ o kɔnɔ mais bi bi na n'i y'a jateminɛ donc an bɛ jɛgɛ min produit donc o tɛ an ka consommation couvert parce que an ka consommation o bɛ taa jɔ fo tonne 300 mais min bɛ produit donc o tɛ tɛmɛ tonne 130 kan ça veut dire que écart bɛ yen écart min bɛ yen donc an bɛ ka bɔ ni jɛgɛ ye kɔ kan ka nana ye kɔgɔji jɛgɛ ani jɛgɛ suguya wɛrɛw mais n'i y'a jateminɛ bi bi na Mali bɛ cogo min na an kan ka fɛɛrɛ kɛ pour que an ka jɛgɛ min produilen don an fɛ
o ka se ka an ka dunga fa sabati an ka se ka dɔ yɛrɛ exporter ka di Afrique jamana ani jamana wɛrɛw ma n'i y'a jateminɛ o potentiel bɛ yen donc an bɛ se ka baara kɛ donc acteurs minnu bɛ ka baara kɛ a kɔnɔna na n b'a ɲini u bɛɛ fɛ u k'u fanga fara ɲɔgɔn kan pour que président de la transition a ka laɲini o ka se ka sabati ale ye min ɲini donc dunka fa o ka se ka sabati secteur bɛɛ kɔnɔ an ka yɛrɛma hɔrɔnya an ka se k'o sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ an mago kana jɔ mɔgɔ wɛrɛ la an kana siri mɔgɔ wɛrɛ la donc o secteur la donc pour que o ka se ka kɛ an bɛɛ de kan ka an fanga fara ɲɔgɔn kan donc o kɔnɔna na n bɛ opérateur économique wele n bɛ partenaire wele u ka Mali dɛmɛ u ka an dɛmɛ baara in na pour que an ka se ka investissement kɛ pêche secteur kɔnɔ pour que an ka se ka mɔgɔw dɛmɛ baara in ka se ka sankɔrɔta a ka se ka yiriwa donc APCAM ani interprofession filière poisson ani ministère de l'élevage et de la pêche donc ani organisateur n b'u bɛɛ fo donc a organisation kɛcogo ɲuman na hakila n'an continuera nin sira fɛ vraiment an bɛna an ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ a ko la donc président de la transition tɔgɔ la premier ministre tɔgɔ la n bɛ bɛɛ fo n bɛ bɛɛ waleɲuman dɔn ala ka an dɛmɛ ala ka Mali yiriwa. Amadou Ouattara maire commune 5 ala fo k'a barikada ale mun sɔnna sɔgɔmada in na an ka se bada la nin ye édition sabanan ye nin y'an siɲɛ sabanan ye an bɛ na yan alors jɛgɛko mana fɔ kuma o kuma an b'a dɔn k'a fɔ o ye jamana nafa sɔrɔ sira dɔ ye mun ka bon kosɛbɛ ni jamanadenw caman b'a kɛ alors an hakili la a bɛ fɔ ko ka sɛgɛn kɛlɛ ni y'a mɛn ko i bɛ sɛgɛn kɛlɛ halisa baara de bɛ di mɔgɔw ma an hakili la ni jɛgɛ baarala n'olu tɔbɔtɔra k'u dɛmɛ k'u jukɔrɔma tintin aw yɛrɛ y'a ye ministre caman tun bɛ yan bi sɔgɔmada in na k'a jira k'a fɔ minnu b'a secteur la u cɛsirilen don parce que u tun hakili la k'u ye bolo kɔfɛmɔgɔ ye o y'a ye k'a fɔ jaga o tɛ tiɲɛ ye alors ministre caman de tun bɛ yan sɔgɔmada in na pour que k'a yir'u la k'a fɔ k'u m'u to u dan na u b'a dɔn k'a fɔ jamana nafa sɔrɔ sira de don donc u b'u dɛmɛ a la aw bɔra k'a ye 7 milliards dira sɔgɔmada in na ko k'u dɛmɛ 7 milliards wari dɔgɔmani tɛ bon n'a taara ta sira fɛ a ka ca ala fɛ awa a fɔra k'an ye 3e producteur ye au niveau de l'Afrique occidentale an hakili la ni financement sera ka sɔrɔ an bɛ sɔn ka taa premier rang na bon laɲini y'o de ye n'o kɛra dɔrɔn o kɔrɔ ye ko minnu b'a baara kɛ olu yiriwara jamana fana bɛ nafa sɔrɔ a la donc a kɛra anw ka commune na a diyara an ye a bɛnna an ma parce que anw ka commune fana bɛ bada la o b'a jira k'a fɔ n'i ye jɛgɛ ko fɔ dɔrɔn i bɛ ba de ko fɔ donc a ka kɛ bada la commune 5 kɔnɔ a diyara an ye a bɛnna an ma o de y'an se a sɔgɔmada in na. Siri ladilikan mun bɛ yen dɔrɔn n'i bɛ fɛn o fɛn na k'i cɛsiri a la n'i y'i cɛsiri dɔrɔn a ka ca ala fɛ i bɛ nɔ bɔ alors jamana ɲɛmɔgɔw fana sensibiliser u b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ caman de ka balo sirilen bɛ nin secteur in na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ surtout musolakaw jɛgɛ n'a bɔra ji la dɔrɔn musow de b'a tɔ bɛɛ commercialisation ka latabɔtɔ ka feere ka ala kɛ nan na musow de ka ci don donc ni fɛn o fɛn bɛ se musow ma dɔrɔn an b'a dɔn k'a fɔ olu de ye jamana kɔnɔdenw olu de ka ca ni bɛɛ lajɛlen ye donc ni musow sen bɛ fɛn o fɛn na dɔrɔn o kɔrɔ ye ko ɲɛtaga b'o la donc k'u dɛmɛ k'u tɔbɔtɔ pour que nin baara in ka se ka kɛ jamana ka nafa sɔrɔ sira belebele dɔ ye kɔrɔlen an ka nafa sɔrɔ belebele don donc mais wulikajɔ min bɛ ka kɛ sisan a t'an ma se ka lafiyewu n'ala sɔnna a ma a bɛ hɛrɛ caman nati jamana kɔnɔ a bɛ den kɛrɛfɛ den a b'o kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ awa sɔrɔ k'a yiriwa musow yɔrɔ ni denmisɛnninw yɔrɔ surtout ka emploi di denmisɛnninw ma an hakili la secteur mun don ni matarafa kɛra a la kosɛbɛ awa ni bɛɛ wulila k'i jɔ k'i cɛsiri a la a ka ca ala fɛ a bɛ degun caman bɔ an ka musolakaw n'an ka denmisɛnninw kan kosɛbɛ a bɛ emploi di donc o de y'an nisɔndiya ko ye sɔgɔmada in na. Kuma Tarawele, Madame Tarawele. Jɛgɛ kɔni an ka bajɛgɛw an b'olu de feere bajɛgɛ wagati dɔw la a bɛ caya wagati dɔw la a bɛ dɔgɔya sisan kɔni a ka dɔgɔ dɔɔni mais jɛgɛmisɛnnin bɛ yen tinɛninw bɔlen don salen dɔɔni olu bɛ sɔrɔ dɔɔni an ka la y'an ka foire bɛn nin wagati ma
an kɔni nana ni bajɛgɛw kɛnɛ-kɛnɛw ye jɛgɛ de feere an tɛ jɛgɛ mara an bɛ bajɛgɛ kɛnɛ-kɛnɛ de san k'a feere mais gɛlɛya caman b'a la an bɛ faamaw a deli faamaw fɛ n'u sera k'an lajɛ a bɛ diya an ye n'a fɔ dɛmɛ sira fɛ n'u sera k'an dɛmɛ o bɛ diya an ye parce que jɛgɛ nafolo ka ca jɛgɛ wari ka ca dɛ sale yɛrɛ kilo bi an b'a feere daminɛ a ka ca dɛ a bɛ taa 1000 ɲɔgɔn na 1000 ni kɔ sale yɛrɛ kilo bajɛgɛ sale kilo an bɛ don min na i ko bi jɛgɛ bɛ bɔ anw yɛrɛ fɛ jɛgɛ mara cayara jɛgɛ yɛrɛ bɛ tila bɛɛ kɛra marata ye mais ba jɛgɛ yɛrɛ ala ni ba yɛrɛ fɛngɛni fɛ ba jɛgɛ bɛ ɲini ka tunu ba jɛgɛ bɛ ɲini ka dɔgɔya n'u m'an dɛmɛ ka baw lajɛ an ka ba jɛgɛ bɛ ɲini ka tunu dɛ an ka jɛgɛ ko kana to piskiritiri ko ma dɛ an faw ma piskiriti baara an baw ma piskiriti baara nka bi an bɛ bi min na piskiriti ka ca dɛ u k'an yɛrɛ dɛmɛ pour que an ka ba jɛgɛw ka se ka caya a da ka nɔgɔya o ka d'an ye. Ba Napo n bɛ bɔ ɲɔnɔ ne ye ɲɔnɔ antenne Bozo Kabu ne y'o président ye n'i ko n ka kuma jɛgɛ kan an yɛrɛ bɛ ɲininka n b'a daminɛ yɔrɔ min bari jɛgɛ ye fɛn bɛɛ ye jɛgɛ a nafa ka bon kosɛbɛ a nafa ka bon d'abord balo da dumuni na o mana bɔ yen fɛn caman de bɛ jɛgɛ la ni mɔgɔw t'a dɔn jɛgɛ a bɛ mɔgɔ wɛrɛ caman de ɲɛ a bɛ daminɛ fɔlɔ bana na i ɲɛ bɛ jɛgɛ ninnu na jɛgɛ si tɛ yen jɛgɛ siya foyi tɛ yen k'a tɛ bana dɔ furakɛ ne ba i m'a faamu o la jɛgɛ minisiri bɔra sisan k'a fɔ yan an fɛ Mali la san kɔnɔ tɔni 100 ɲinan ani 13 jɛgɛ maralaw tɔni 900 a wari a bɛ taa miliyari 50 pisciculture o b'a jira jɛfɛ vraiment a nafa a ka bon kosɛbɛ bi jɛgɛ a bɛ yen nka gɛlɛya bɛ jɛgɛ kan gɛlɛya bɛ jɛgɛ mɔnaw kan a gɛlɛya a bɛ tali kɛ yɔrɔ caman bi mɔnikɛla a cayara bɛɛ donna mɔni na ka sanga jɛgɛ a nafa ma n ye nafa min fɔ jɛgɛ la sisan bɛɛ donna mɔni na hali dɔgɔnɔ n'o tɛ dɔgɔnɔ hali n'a ye ministre de la justice a bɛ na mun ɲini yan nɔ mais bɛɛ de donna jɛgɛ la i m'a faamu donc jɛgɛ a minɛbaa cayara minɛ waati tɛ jɛgɛ la tun kuma min an b'o so dɔrɔn an bɛ jɛgɛ minɛ san waati dɔ bɛ se mɔni de bɛ jɔ o parce que jɛgɛ fana o mɔgɔ bɛ lafiya la repos la pour que ka tɔrɔ mais i b'a ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ jɛgɛ min na a kɔnɔ falen don fan na ko nin jɛgɛ ko pati a bɛɛ ye fan ye o man ɲi o jɔw bɛ yen bi bolo de a tɛ tɛmɛ a fɛ o y'an bɛ si dun na an b'a la ka si dun fɔlɔ la boso n'o y'o jɛgɛ minɛ a b'a bila de o jɛgɛ an t'o dun mais bi an bɛ si dun na i m'a faamu donc ninnu bɛɛ ye fɛnw ye gɛlɛyaw don u nana ka fara waati yɛlɛmɛ kan bi waati yɛlɛmɛ a kelen don ka kɔlɔlɔba a don mɔni na ani jɛgɛ m'a faamu voilà min bɛ ne bolo a fɔlɔ ye min ye parce que diɲɛ fɛn o fɛn sariya de b'a la sariya bɛ yen o fo mɛw f'u ka sariyaw k'o de bato sariya bɛ kuma jɛgɛw u minɛ yɔrɔ kan u minɛ waati u bɛ minɛ ni fɛn minnu ye sariya bɛ kuma nin bɛɛ kan normalement yɛrɛ i man ka taa mɔni kɛ ni permis t'i bolo permis an b'a fɔ permis de pêche komitew sigilen don jɛkulu sigilen don ka kɔw kɔlɔsi ka bɔw kɔlɔsi mais ni si t'a la ka bato si t'a la ka bato si t'a la ka matarafa donc a fɔlɔ o sariya ninnu an ka wolu bato wale caman bɛ yen nɔ minnu t'a dɔn k'a ɲɛfɔ olu ɲɛ an b'a fɔ a ma vulgarisation ɲɛfɔli a ka kɛ mɔgɔw k'a faamu minnu fana n'u bɛ mɔni jɛgɛ yɛlɛmɛ bayɛlɛmɛ ni fɛn ninnu bɛɛ la kalanw kan ka k'u kun kalan pour que vraiment faamuyali a ka sɔrɔ ka sanga Mali Alizeri olu cɛla bɛ dakun min kan filɛ don min ko bi jamanaden dɔw bɔra ka t'u ka dusumakasa ni ka taa yira Alizeri ale lasigiden so la an fɛ Bamakɔ yan sera min sɔrɔla ka bɔ o kɛnɛ kan ye olu filɛ nin k'a fɔ Alizeri kɛra ingrat ye Mali ma barisa Alizeri b'a ka indépendance n'o y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini san Mali de ye Alizeri dɛmɛ o kɛlɛ la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen
bena fɛn dɔ fɔ Algérie ye kɛlɛla farala tɛ kɛ kɛlɛtigi ye un facilitateur ne doit jamais prendre parti n'i ye kɛlɛla farala kɛlɛ kɛlɛtigi ye janfa b'o kɔnɔ donc an b'a fɔ Algérie ye a ka sabali a ka sabali a ka sabali sinon Mali bɛ se ka mɔgɔ bonya de sinon Mali tɛ siran maa ɲɛ maliden bɛ maa bonya de sinon maliden tɛ siran donc Algérie a k'a dɔn an ka bonya bɛ irisiw yɔrɔ hali ni irisiw ma anw dɛmɛ anw ka sɔrɔsiw anw dalen b'u la AES sɔrɔsiw an dalen b'u la k'u bɛ se ka Mali kɛlɛ kɛ ka farafinna kɛlɛ kɛ yaasa farafinna bɛɛ lajɛlen ka souveraineté bɛ kɛ kelen ye donc o kuma de tun bɛ ne bolo CDM tɔgɔ la k'a lase Algérie ma. armée kɔfɛ komi Mali sariya de ko ni sɔrɔsiw ye population wele don min na kan ka marifa ta nous sommes prêts est-ce que aw prêt don ka marifa ta ka sɔrɔsi dɛmɛ cɛ fara muso kan Algérie mana kɛ fɛn o fɛn min ye anw bɔra cɛbaw de fɛnɛ la nin kɛnɛ in kan cɛbaw de bɛ yan Mali ye histoire jamana de ye bon an bɛ ka mun kɛ bi nin fɛnɛ bɛ sɛbɛn an ka histoire de kɔnɔ k'a fɔ san dɔ kɛra dɔ tɛmɛna a tɔgɔ ye ko Asimi Goïta a tɔgɔ ye ko Sadio Kamara a tɔgɔ ye Maliki Diaw a tɔgɔ ye Ismaël Wage a tɔgɔ ye Modibo Kone a tɔgɔ ye Abdoulaye Maïga bon je répète o bɛ to histoire la donc c'est pour vous dire que ni kɛlɛ nani tora kɔ kana to kɔ dɛ an k'an jɔ ɲɛfɛ nin ye kun fɔlɔ ye k'a yira Algérie la nin bɛ dansigɛ bi don kibaru la min labɛnna Kanta Media ɲɛmaaso fɛ k'a lase aw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an cɛ ka kulomajɔ la dɛnɛndo an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni Ala sɔnna ma inshallah wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.